Elon Musk y'a ka Twitter minɛni dafa ni $44 billion ye jumadon, wa a ye tweet kan bɔ kɛ ko kɔnɔni hɔrɔnyara. A ka wale fɔlɔ dɔ kɛra ka ɲɛmɔgɔba Parag Agrawal ani ɲɛmɔgɔba wɛrɛw gɛn ka bɔ baara la. Amérique lasigiden Linda Thomas Greenfield y'a fɔ dunuya keleyatɔ lakanajɛkulu ye ko marifa juguman siratigɛ baara tɛ Amérique bolo Ukraine jamana la. Ukraine marifa ɲinini baara si tɛ yen min bɛ Amérique dɛmɛ. New York polisiw ka ɲɛmɔgɔso ye wele bila kɔlɔsili kɛli ka bonya ka kɔ ni Amérique camancɛ kalataw ɲɛ novembre kalo o tile seginnan na. Mɔgɔ 8 su yɛra jumadon Tulsa so jeninen dɔ kɔnɔ Oklahoma min tun bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko mɔgɔ faga caman kɛra polisiw ka fɔ la. NASA dɔnnijɛkɛlaw ye wo kura nɔba min bɛ se ka kɛ ni kɔnɔnafili ye o jaw jira minnu kɔlɔsilen don Mars kalo kan san 16 kɔnɔ kabini Mars Reconnaissance Orbiter o subahana machine o cidenya baara daminɛna.